DMS-TV muso aw ni ce aw ni yatuma aw bisimila ko kan kibaruyaw kɛnɛ ka foli ani tanuba kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi alamisa novembre kalo tile 20 san 2025 aw ka ko ka kibaru no wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kan olu dɔ bɛ tali kɛ. Kunnafoni daminɛ la bi Nigeria Nord Ouest yanfa yɛrɛ la yirara k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔntara bingani wale kɛ ni k'a ɲɛsin kalanyɔrɔ dɔ yɛrɛ ma ko maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ ka bingani wale yɛrɛ senfɛ ko kalanyɔrɔ directeur adjoint ko yɛrɛ kɔni fatura wa fana k'u tagara ni kalanden maa 25 yɛrɛ de fana y'u nɔfɛ ko Nigeria Nord Ouest yanfa yɛrɛ la ko maa maramafɛntigi caman yɛrɛ bɛ o yɔrɔ yɛrɛ la wa fana ko kuma caman i b'a ye k'u bɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taga ni olu yɛrɛ ye k'a bɛ san caman yɛrɛ bɔ ko ni zone sigiba maaw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔlen do ka sababu kɛ bingani wale min yɛrɛ bɛ kɛ ni ka ɲɛsin u yɛrɛ ma wa fana ko kuma caman bɛ o dugulamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni caman minɛ walasa olu ka mɔgɔw yɛrɛ ka wari de sara u ye wala u bɛ sɔrɔ ka o mɔgɔ minɛnen ninnu yɛrɛ bila kunnafoni fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni carila olu y'a yira k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ de nana moto yɛrɛ de la kalanyɔrɔ yɛrɛ da la u ka sɔrɔ ka marifa yɛrɛ ci walasa ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de bila siran kɔnɔna na o yɛrɛ de senfɛ ni kalanyɔrɔ in directeur adjoint yɛrɛ wulila walasa ka kalandenw yɛrɛ lakana ale ni k'i ban maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ ka fɔli ma directeur adjoint yɛrɛ kɛlen k'i ban u ka fɔli yɛrɛ kɔni ma u ye marifa yɛrɛ kɔni ci ale la ni k'ale yɛrɛ bɔnɛ a nin na directeur adjoint fagalen yɛrɛ kɔfɛ u ka sɔrɔ ka musomanni caman yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taga ni olu ye u nɔfɛ jagoya yɛrɛ la ko fɛn min bɛ nin maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ ni denmisɛnninw yɛrɛ ɲinini gɛlɛya sabula u y'u kunda yɔrɔ la yiri yɛrɛ ka ca yɔrɔ min yɛrɛ la ni maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ ka laɲini belebele de ye min ye ka denmisɛnninw yɛrɛ minɛ ni ka taga ni olu ye wala ko ni maa min yɛrɛ mago b'a ka mɔgɔ tununen yɛrɛ la ko n'u bɛ n'o minɛ fo n'u ye wari yɛrɛ de sara n'i y'a ye ko kuma caman k'u bɛ bingani wale yɛrɛ kɛ ni k'a ɲɛsin kalanyɔrɔ yɛrɛ de ma ko sabula ko lakana belebele yɛrɛ de tɛ kalanyɔrɔ ninnu na wa fana ko denmisɛnnin caman yɛrɛ de bɛ sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na ko kuma caman fana n'u ye maa min yɛrɛ ka denmisɛnninw minɛ k'olu fana bɛ sɔn ka wari yɛrɛ de sara walasa u bɛ se k'u ka denmisɛnninw yɛrɛ d'u ma cogo min yɛrɛ la ko nin wale yɛrɛ kɔni kɛra choc belebele yɛrɛ de ye u ka jamana kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ fɛ ale ni pression ba yɛrɛ de bɛ u ka gouvernement maaw yɛrɛ fana kan ko kabini san 2014 wagati la ko n'u ye Chibok musomanninw yɛrɛ kɔni minɛ k'o kɛra sababu ye ni nin wale yɛrɛ kɔni bɛ ka tila ka lakuraya kuma caman nin dugu yɛrɛ la maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ ka ni attaque ninnu yɛrɛ kɔfɛ Nigeria autorité maaw wulila ni ka ɲinini baara belebelew yɛrɛ bila sen na cogo min yɛrɛ la denmisɛnnin ninnu yɛrɛ bɛ se ka ye wa fana k'u ka population maaw yɛrɛ kɔni jɔrɔlen yɛrɛ de kosɛbɛ nin wale yɛrɛ la u ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ye layiru yɛrɛ de ta u ka dugu kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ye k'u bɛna nin denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni ye ko nka k'a bɛ se ka mɛn dɔɔni de sabula k'a bɛ se ka taga fo dɔgɔkun walima ko kalo yɛrɛ de la ko n'i y'a ye maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ ka bingani yɛrɛ ka ca Nigeria Nord Ouest yanfa yɛrɛ fɛ ko ka sababu kɛ fantanya ale ni ko fintigila ka caman yɛrɛ de to o zone min yɛrɛ la walasa ka lakana yɛrɛ sabati yen cogo min yɛrɛ la k'u ka frontière yɛrɛ fana la ko kɔlɔsiliba yɛrɛ de tɛ kɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ fana la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nigeria fintigilakaw yɛrɛ kɔni wulilen n'u ka ɲinini baara dɔw yɛrɛ de bolo da walasa u bɛ se ka tɛgɛ yɛrɛ kɔni da ni denmisɛnninw ninnu yɛrɛ ka cogo min na ni ka taa u di u ka denbayaw yɛrɛ fana ma. Allemagne ONG dɔ ye plainte yɛrɛ déposé Total Energy yɛrɛ kama ni o ye Faransi entreprise d'énergie belebele yɛrɛ de ye o ONG yɛrɛ bɛ Total Energy yɛrɛ jalaki k'a fɔ ko ale ni maa minnu bɛ ka tɔɲɔni kɛ Mozambique jamana kɔnɔna na ko Total Energy ni olu bɛ bɛnbɛn yɛrɛ de la ko b'a yira k'a fɔ ko Total Energy k'ale yɛrɛ bɛ ka dɛmɛ kɛ ni k'a ɲɛsin ni maa jugu ninnu yɛrɛ ma minnu bɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ Mozambique jamana kɔnɔna na ko hali n'a sɔrɔ Total Energy yɛrɛ de kɔni tɛ ka marifa ta ni k'a ci o dugu sigiba maaw yɛrɛ la walima ka attaque yɛrɛ kɛ ni k'a ɲɛsin o yɛrɛ ma ko nka ko n'a yɛrɛ kɔni bɛ ka nin walejugukɛla ninnu yɛrɛ kɔni dɛmɛ ko b'a yira k'a fɔ k'a fana sen bɛ ko yɛrɛ la Cabo Delgado mara la ni o bɛ Mozambique Nord yanfa yɛrɛ de fɛ k'a bɛ san caman yɛrɛ bɔ ni dugu sigiba maaw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔlen don ka sababu kɛ bamaci wale maaw ka attaque yɛrɛ ye ale ni Mozambique fintigilakaw ale ni o maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ fana ka kɛlɛw u bɛ ka kɛ sababu ye ka dugu caman yɛrɛ de jeni ale ni ka maa caman yɛrɛ fana bɔnɛ u ni yɛrɛ la wa caman yɛrɛ fana bolila ka bɔ o dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ siran yɛrɛ ye ko o zone yɛrɛ la ko gaz naturel caman ba yɛrɛ de bɛ o zone yɛrɛ la wa fana ko Total Energy k'ale yɛrɛ ye projet ba yɛrɛ dɔ sigi o yɔrɔ yɛrɛ la min bɛ wele ko Mozambique LNG ni o bɛ jate gazi projet belebele yɛrɛ ye Afrique jamana kɔnɔna na Allemagne ka ONG in kɔni y'a yira k'a fɔ ko Total Energy k'ale yɛrɛ de bɛ ka force de sécurité locale maaw ni polisiw b'o la gendarme fo ka taa se fintigilaka caman yɛrɛ ma k'ale de bɛ ka olu soutenir walasa u bɛ se ka a ka gazi installation ninnu yɛrɛ kɔni lakana cogo min yɛrɛ la
Total Energy ale bɛ ka fintigila ka minnu yɛrɛ kɔni finance a yirara k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka walejugu yɛrɛ kɔni ta ni k'a ɲɛsin o dugu sigiba maa ninnu yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bɔ deli ka don k'u bɛ ka mɔgɔ caman yɛrɛ de faga o dugu yɛrɛ la wa u ye mɔgɔ caman tɔɲɔ ka dɔw yɛrɛ gɛn ka b'u sigiyɔrɔ yɛrɛ la wa fana k'u bɛ violence jugu yɛrɛ de kɛ n'u bɛ k'u ka opération ninnu yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛsin ni dugu sigiba maaw ma ko ni Total Energy bɛ ka baara kɛ ni fintigilaka ninnu yɛrɛ ko b'a yira k'a fɔ ko Total Energy k'ale yɛrɛ fana sen bɛ o ko yɛrɛ la k'ale n'a sɔrɔ ale yɛrɛ de tɛ ka attaque ninnu yɛrɛ kɛ ko nka k'a yɛrɛ de bɛ k'u financer kɔni wa fana ko olu m'a fɔ k'a fɔ ko Total Energy yɛrɛ de kɔni y'u bila la ko nka ko Total Energy ma se k'a se ko n'a donko bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa ni fintigilaka ninnu yɛrɛ k'u ka ni violence jugu ninnu yɛrɛ dabila k'a ɲɛsin ni dugu sigiba maa ninnu yɛrɛ ma k'a sɔrɔ k'a dun b'a dɔn k'a fɔ ko violence juguba yɛrɛ de bɛ kɛ k'a ɲɛsin ni zone yɛrɛ fana ma min ye Total Energy ale yɛrɛ kɔni ye Allemagne ka ni ONG yɛrɛ ka ni kuma ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de jalaki a y'a yira k'a fɔ k'ale ka baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ka droit de l'homme international yɛrɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bato wa fana k'ale yɛrɛ ma deli ka ma fosi yɛrɛ de kɔni soutenir walasa a ka se ka nin kojugu ninnu yɛrɛ fana kɛ wa a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ a ka projet baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de jɔ kabini san 2021 wagati min yɛrɛ la ko bamaciwale maa ninnu yɛrɛ ka attaque cayara o yɔrɔ yɛrɛ la kosɛbɛ ko n'i y'a ye ko ni plainte yɛrɛ kɔni déposera sisan yɛrɛ kɔni ko sabula ko ONG yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ko entreprise belebele bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de k'i jɔyɔrɔ yɛrɛ ta ko n'u ye investissement yɛrɛ kɔni kɛ dugu la dugu min yɛrɛ ni attaque ka ca yen nɔ ONG yɛrɛ dalen de b'a la k'a fɔ ko Allemagne critique so maaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka o ko in critique sabula k'a sababu kɛ diɲɛ bɛɛ ka critique sariyaw yɛrɛ ye min b'a to kojugubakɛlaw yɛrɛ ka kiiriw yɛrɛ kɔni ka tigɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ o t'o jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ni plainte baara ninnu yɛrɛ kɔni lawaleya la ko bɛ kɛ sababu ye ka entreprise wɛrɛw fana jalaki u ka baarakɛlaw yɛrɛ kɔnɔna u ye minnu kɛ maraw yɛrɛ la lakanaba tɛ mara minnu yɛrɛ kɔnɔna na Bilida dugu kɔnɔna na ni o bɛ Liban Sudien fan yɛrɛ de fɛ a yirara k'a fɔ ko cɛ dɔ yɛrɛ de fagara ni ale yɛrɛ bɛ bɔ Liban jamana yɛrɛ de kɔnɔna na Bilida ni ale yɛrɛ ye ka surun kosɛbɛ Israel yɛrɛ la sabula ko frontière de b'a ni Israel jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa fana k'u ka zone yɛrɛ la ko kuma caman yɛrɛ Israel ale ni Hezbollah olu ka kɛlɛ caman yɛrɛ bɛ kɛ yen fan fɛ kunnafoniya dɔw y'a yira k'a fɔ ko Israel fintigilakaw ka drone yɛrɛ de kɔni kɛra ka mugujugu yɛrɛ ci a ka mobili yɛrɛ ma wa source ninnu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko Israel fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni y'a ka mobili yɛrɛ de localiser ni ka sɔrɔ ka drone yɛrɛ kɔni ɲɛsin a ma o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka mugujigi yɛrɛ kɔni ci a ka mobili yɛrɛ ma ni mobili yɛrɛ kɔni mɛnɛna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la cɛ min yɛrɛ kɔni tun bɛ mobili in yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni banna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'a bɛ kalo damadama yɛrɛ bɔ Liban Sudien fa yɛrɛ kɔni tɔɲɔlen don kosɛbɛ ka sababu kɛ Israel ale ni Hezbollah olu ka muguciw yɛrɛ fɛ k'a bɛ se ka kɛ ko maa min yɛrɛ kɔni fagara k'o bɛ se ka kɛ Hezbollah ka maa dɔ de ye ko walima k'a bɛ se ka kɛ menace yɛrɛ de ye Israel jamana yɛrɛ ma sabula ko Israel maa ninnu yɛrɛ kɔni y'a ka mobili yɛrɛ de localiser ni ka sɔrɔ ka mugujigi yɛrɛ fili a ma nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko sisan ko kunnafoniya jɔnjɔ yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ maa min yɛrɛ kɔni tun bɛ mobili yɛrɛ kɔnɔna na sabula sigasigannaba yɛrɛ bɛ ka k'a la dɔw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ bɔ Hezbollah dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Liban jamana kɔnɔden yɛrɛ de don ko ni attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ Liban jamana kunnafonidiso yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛ min yɛrɛ kɔni tun bɛ mobili yɛrɛ kɔnɔ k'a banna min wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni Liban jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don sirannen yɛrɛ de don kosɛbɛ sabula ko ni frappe sugu ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni lakanabaliya yɛrɛ de u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka min ye Hezbollah ale yɛrɛ kɔni ma jaabi fosi yɛrɛ de di nin ko yɛrɛ la ni attaque yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ de don tuguni Israel ale ni Hezbollah yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tuguni n'o kɛra k'u bɛna frappe jugubaw yɛrɛ de daminɛ tuguni min yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka kɛrɛfɛ dugu ninnu sigiba maaw yɛrɛ kɔni bila danger belebele yɛrɛ de la wa fana ko situation yɛrɛ tɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka gɛlɛya ni kɛlɛ yɛrɛ continuera ni jamana fila ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de la Liban jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni sɛgɛnnen don kosɛbɛ sabula u maa min u maa bɔn kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ jamana fila wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ sababu ye ni ka na gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ de bi olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na Niger ale bɛna centre agro-industriel belebele yɛrɛ kɔni dɔ jɔ a ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ valeur bɛ taa fo CFA wari miliyari 60 yɛrɛ ma Maradi mara la ni o bɛ Niger camancɛ yanfan yɛrɛ de la o laseli belebele yɛrɛ kɛra u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ de fɛ ni o ye le général Abdrahamane Tchani yɛrɛ ye a ka discours yɛrɛ dɔ senfɛ Maradi stade yɛrɛ la ko centre belebeleba yɛrɛ bɛna dayɛlɛ Jiratawa sɛnɛkɛyɔrɔ belebele yɛrɛ de la
sabula ko zone yɛrɛ sɛnɛkɛyɔrɔ belebele yɛrɛ de wa fana ko nafaba yɛrɛ de b'o yɔrɔ in na sabula ko ji yɛrɛ bɛ tɛmɛ o yɔrɔ in fɛ kuma caman zone yɛrɛ la ko sɛnɛfɛn caman yɛrɛ de bɛ se ka sɛnɛ o yɔrɔ in yɛrɛ la ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛna kɛ yɔrɔ ɲumanba yɛrɛ de ye sɛnɛko la yiriwali yɛrɛ la ko jiratawa sɛnɛko yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ taa fo hectare 600 yɛrɛ de la wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɛnɛfɛn caman yɛrɛ de sɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la namasa aubergine kaba ɲɔ malo fo ka taa se tigaw yɛrɛ fana ma ko ye zone ɲumanba yɛrɛ de min bɛ se ka sɛnɛfɛn caman yɛrɛ sɛnɛ san kɔnɔna na min yɛrɛ ka dɔgɔn kosɛbɛ saheliya jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko centre agricole yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka u ka produit caman yɛrɛ kɔni bayɛlɛma misaliya la ka kaba yɛlɛma k'o kɛ kaba mugu ye ale ni ka tigaw yɛrɛ fana ta ni ka olu bayɛlɛma ka olu kɛ tigadɛgɛw yɛrɛ fana ye ale ni fɛn caman fana wa fana k'a bɛna kɛ sababu belebele yɛrɛ de ka baara yɛrɛ bila jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ caman bɛ se ka taa baara kɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'a bɛ caman ba yɛrɛ fana fara jamana sɔrɔko yɛrɛ fana kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger sɛnɛfɛn caman yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni bɛ feere ka sɔrɔ u ma bayɛlɛma ko nka ko n'u sera ka bayɛlɛmali ko yɛrɛ kɔni dɔw la ko bɛ kɛ sababu ye ka wariba yɛrɛ de don u ka jamana kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ka jamana ɲɛmaa Abdramane Chani ale ye projet wɛrɛw fana yira min na y'a yira k'a fɔ ko u ka sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni k'u bɛna caman yɛrɛ fara a bonya kan walasa fɛn wɛrɛ caman yɛrɛ bɛ se ka sɛnɛ o zone yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko o zone ninnu yɛrɛ la k'u bɛna port sec belebele yɛrɛ dɔ dayɛlɛ yɔrɔ min yɛrɛ la u bɛ taa sɛnɛfɛn ninnu yɛrɛ bila yen nɔ walasa maa minnu bɛna u ta ka t'u feere olu bɛ se ka taga ta o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ni ka taa n'a ye duguba ninnu kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka minɛn ninnu yɛrɛ kɔni tali nɔgɔya Niger duguba kɔnɔna na ale n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen fana la ale ni ko chemin de fer min yɛrɛ kɔni bɛ Kano ni o bɛ Nigeria jamana kɔnɔna na ale ni Maradi yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ banna ka ban ko terrain ninnu yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye Niger feerekɛminɛn ninnu yɛrɛ kɔni k'a bila ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔna na ni ka o baara ninnu yɛrɛ nɔgɔya wa fana ko minɛn ninnu yɛrɛ bilali ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔna na ko o sɔngɔ yɛrɛ bɛ nɔgɔya kosɛbɛ k'a bɛ kɛ sababu ye fana k'u ni Nigeria jamana yɛrɛ ka commerce yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ le général Abdramane Chani ale yɛrɛ kɔni ye welewelema da yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin opérateur économique maaw yɛrɛ ma walasa u kana usine yɛrɛ kɔni dilan o dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka investissement caman yɛrɛ kɛ ni sɛnɛko yɛrɛ la wa a bɛ sifinnaka ninnu yɛrɛ fana la encourager kosɛbɛ walasa u bɛ se ka taa baara kɛ ni yɔrɔ ninnu yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la u ka ni projet kun jɔnjɔn yɛrɛ de ye walasa ka Maradi dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana sɔrɔko nasira dɔ fana ye ale ni ka baara caman yɛrɛ de kɔni bila u ka jamana kɔnɔna na cogo min na sifinnaka caman yɛrɛ bɛ se ka taa baara kɛ yen yɔrɔ ninnu yɛrɛ la cogo min na ale ni ka caman yɛrɛ fara jamana sɔrɔko yɛrɛ fana kan ni ne bɛ dan sigi an ka bi ko ka kibaruw kan an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma